Tengah katukan lajɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la aw ni yantuma aw bisimila Mifa production ni Ondu Tele ka dɔgɔkun kunnafoni di kɛnɛ kan an bɛ utikalo tile 14 na san 2022 utikalo tile 7 san 2022 an ka cɛmancɛ fanga o ɲɛmɔgɔ colonel Asim Goita ale ni an ka jamana gouvernement tɔw bɛɛ lajɛlen olu ye lajɛ kɛ ni o kɛra Kuluba ni o ye conseil des ministres extraordinaire o lajɛ kun bɛ ka boli fɛn min kan o de an ka da dumuni fɛn minnu bɛ ni olu sɔngɔ gɛlɛyara o kun bɛ ka kuma o kan ani fana o ye hakili jigin kɛ kabini avril kalo tile 6 la san 2022 o lajɛ in kɔnɔna na o kun y'a yira k'a fɔ ko sukaro kilo kabini o wagati na k'a man ka tɛmɛ 120 kan nka bibi na k'a bɛ ko fo 180 na o kun bɛ ka kuma olu de kan a lajɛ la ni dɔgɔkun na kɛlɛkɛminɛ dɔw olu nana ka bɔ Risi jamana na kana an fɛ Mali la olu nalen tɛmɛnen kɔfɛ wagati 24 o tɛmɛnen kɔfɛ an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asim Goita ale bataki ci ni o kɛra Vladimir Putin ma ni ale Risilakaw olu ka jamana ɲɛmɔgɔ a ye foliba lase u ye dɛmɛ minnu kɛ an ka Mali a ye foliba lase o ma o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko taji ko ni fɛn wɛrɛ ko olu fana bolodalen don ko minnu bɛ nalen an fɛ Mali la utikalo tile 7 fo ka taa se tile 9 ma an ka jamana kɔkanko ministre Ablaye Diop ale ye tagama kɛ ka taa Algérie jamana kan o tagama in kɔnɔna na ani Algérie kɔkanko ministre ani o fana ye ɲɔgɔn ye u ka kuma bolila fɛn minnu kan bakuruba la o kun fɔlɔ o de ye Mali ale ni Algérie olu ka jɛɲɔgɔnya o tɔw bɛ se ka sinsin cogoya min na ka caman ba fara o kan ani fana accord d'Alger min ni bolonɔbila kɛra o la Algérie jamana kan o kumana o fana kan a sabanan o de ye lajɛba min kɛra an fɛ Mali la utikalo tile fɔlɔ fo ka taa se tile 5 ma ni o kɛra hôtel Radisson na ni o lajɛ yɛrɛ fana kun bɛ ka boli fɛn min kan kɛlɛkɛla kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ka hakili jagabɔ kɛ olu ka koɲa la walasa jɔyɔrɔ bɛ se ka di olu ma an ka jamana kɔnɔ kumana ni bɛɛ lajɛlen de kan Algérie jamana kan an ka jamana finitigilaka minnu tora fasoko dafɛ ni olu tanyana ka u denw to u kɔ o senfɛ direction dɔ bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko service social des armées olu ye dugutaga dɔ ka o boloda ni denmisɛnnin masina ninnu ye ni olu bɛ taga bɛn denmisɛnnin 100 hakɛya ma ni olu yɛrɛ si b'a ta san 8 fo ka taa se san 16 hakɛya ma u ye nin baara ninnu ka o daminɛ utikalo tile 4 ka tila ka taa a kuncɛ utikalo tile 6 la an ka jamana baarakɛlaw ka jɛkulu tɔnba ni a bɛ fɔ o ma INTM olu ka secrétaire général ni o ye Yakuba Katile ale ye bataki dɔ bɔ utikalo tile 3 san 2022 ka se an ka forobaca o ministre ma o bataki in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko arrêté ministériel fila ko o bɔra ko minnu tɛ sariya sira kan ni o arrêté in kun fɔlɔ yɛrɛ o ye 2022 078 ni o bɔra kabini février kalo tile 22 la a filanan o de ye ko numéro 2022 32 66 ni o bɔra juillet kalo tile 26 la san 2022 a y'a yira k'a fɔ ko ni arrêté masina in fila ko u si tɛ sariya la ko sabula ko layidu dɔw kun bɛ olu ni an ka jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ko kun ye layidu ta olu ye k'u bɛ olu ka mɔgɔ dɔw ta nka ko talikura minnu kɛra ko u nana mɔgɔ wɛrɛw ta ko minnu ni olu ta tɛ kelen ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen de dama ka kan hakɛ la Babaliba ni ale kun ye BMS o directeur général kun ye ale Ibrahim Boubacar Keita o ka fanga la an ka jamana finitigilakaw olu ka minɛnsanko la jalakili taara ka Babaliba ka o fana sɛgɛrɛ nka o senfɛ Babaliba ale yɛrɛ bɔra ka kuma ale y'a yira k'a fɔ ko ni wagati ko fɔlen min filɛ nin ko ni jalakili taara ko k'ale sɛgɛrɛ o ko la ko ale sen tɛ a la k'ale ka baara ninnu kɔnɔna na k'ale y'a ka baara bɛɛ kɛ tilennenya ani jɛlenya de la n'an bɔra an bɛ taga Segu fanfɛla la ko an ka Mali tenitigilaka dɔw ni olu ye polisi ye ko tɛgɛdara olu kan ko minnu kun bɛ suɲɛni na k'u bɛ taga bɛn mɔgɔ 2 ma a bɛ wagati jan bɔ groupe électrogène o kun kan ka na an fɛ Mali la nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko embargo kɛra sababu ye ko ka o baaraw ko ka o lasumaya nka bibi na groupe électrogène ninnu yɛrɛ u nana an fɛ Mali la ko ni o yɛrɛ kun nana kabini utikalo tile 5 la san 2022 ko u tagara Kati fanfɛla la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko nin groupe électrogène ninnu nalen ko mégawatt ninnu bɛɛ lajɛlen ko a bɛ taga bɛn hakɛya mun ma ko bɛ taga bɛn 180 ma ko 50 o bɛ taa Sikaso fanfɛla la ko 50 ko bɛ taga Kalabankura fanfɛla la ani 50 wɛrɛ ko o fana bɛ taga Kati mara la min ye 30 ye ko bɛ taga Dar Salam o yɔrɔ fana
a yirala k'a fɔ ko bibina ko EDM directeur général ni ale ye Kuresi Konare k'a ye baara daminɛ k'a tɛ tile 15 hakɛya bɔ fɔlɔ. Walasa bingalikɛlaw bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na, Irisi jamana ale ni Algérie olu bɛna fara an ka Mali tenitigilakaw kan walasa ka se ka terroriste ninnu kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kan ni u b'a fɔ o ma ko opération bouclier du désert. K'u ka ni baara ninnu k'a bɛna daminɛ novembre kalo nata in na san 2022 ni Ala ka jɛ ye. N'an bɔra yen hali bi an bɛ taga Segu mara la ni o ye bila fanfɛla ye. Olu ye damakasikan dɔ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma k'u ka fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ k'u ka ɲɛɲini olu ka kuranko la ko sabula k'a bɛ wagati jan bɔ ko kuran tɛ olu ka yɔrɔ fana k'u bɛ min ɲini an ka jamana marabagaw fɛ o de ye ko ka se ka groupe ɲɛnɛman dɔ k'u bila ka taa olu ka sigida la. Utukalo tile 7 san 2022 T-site an ka finitigilakaw olu sigiyɔrɔ la min marifa jɛtigɛlikɛla walikɛlaw ye olu tagara binkali wale ta k'an ka jamana tenitigilakaw ka olu sɛgɛrɛ. Kunnafoni fɔlɔ min bɔra ni o kɛra tɛnɛn don o kunnafoni na kun yirala k'a fɔ ko mɔgɔ min tora a ko dafɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ taga bɛn mɔgɔ 28 ma. Nga bilan kura min tilala ka bɔ ni wagati laban in na o bilan na yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 79 k'olu de tora a ko dafɛ o mɔgɔ 79 cɛla ko 42 ko ye an ka jamana tenitigilakaw ye ko mɔgɔ 22 ko olu sɛbɛkɔrɔ joginna an ka tenitigilakaw ka fanfɛla la. Terrorisiw yɛrɛ ka yɔrɔ fana ko mɔgɔ 37 k'olu de tora a ko dafɛ ani terrorisiw ka minɛn dɔw fana ko o fana tiɲɛna. O minnu tɛ sɛgɛn ka to k'an lajɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka o yira aw la o kɛra nin de an bɛ foliba lase aw ma ani an ka technicien warabaw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ aw k'an bɛn sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.